Bamako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Bokari Tarawele nin ye an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan kunnafoni balan ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ntɛnɛn tarata araba alamisa Bokari juma a bɛ kuncɛ sibiri ale ni kari ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye sabu min ye kalimu tabaw ye olu tɛ sɛbɛnni kɛ nin don fila kɔnɔ baara in ye maa saba baara ye bi sɔgɔmada na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Mamutu Kamara bolo e ni ne fila tɛngulen bɛ ɲɔgɔn na studio nɔrɔmaba in kɔnɔ n'o ye studio Thierno Ahmed Thiam ye Bokari Tarawele min ye kunnafoni a da sɔnsɔnnen bɛ bi politiki kuma adamadenya kuma jamana yɛrɛ lombo lamalen don Mali bɛna suma kuma jumɛn radio jɛgɛfɔ ɲɛmaya so ale de b'a tɛntɛn k'a lajɛ minnu bɛ n'u kan ka fɔ Bokari o kuma u b'o bila anw ka yamaruya kɔnɔ e ko tɔgɔ di k'a fɔ Mamutu y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ o bɛ bɛn Wajabate Namu ni nata basu ni b'a ɲini bɛɛ i bɛ taa setigi de ka da la ne tiɲɛ ne ko bala cogo bɛ di Bokari Tarawele ne bɛ n tigɛ don le Guido fasiriba n'o ye Seku Kulubali Seku Kulubali a ko an ka Mali ɲɛmaya so Bokari Tarawele san 60 ani san 1 jamana kuntigi 8 a ko cayara kojugu ayi dɛ a ma caya ko n'u cogo du e ko ten an ka taa Bokari Tarawele fasiriba ko ni ko ma ban kɛli ma a tɛna bali fɔli ma a ko an ka jamana fanga ɲini a kɛn bɛ diyagoya ye a ko min ye an ka jamana masakɛ gale maa min y'an bolo bɔ nansarabilenw bolo Bokari ni k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o de ye président Modibo Keyita Modibo Keyita lakɔli karamɔgɔ kun don Bokari Tarawele a ye Mali mara san 8 Mali marali san 8 kɔnɔ yɛlɛma min donna Mali kɔnɔ ma dogo diɲɛma la min tun bɛ Modibo ŋaniya la fasiriba ko o de ye ka Mali tɛmɛ farafinna bɛɛ lajɛlen la a ko ni Modibo kun tora ka baara kɔnɔ a ko bi tun b'a sɔrɔ Mali bɛ ka kuma ni Wuranda ye cogo min na Bokari e ko Mali ma tɛmɛ Wuranda la de ye nka min ye Modibo ye Bokari Keyita jugu nkalon tara k'a da la ni maa min bɛ fɛ ka ka wulu kunci i bɛ fa nkalon da la fasiriba ko Bokari kuma sugu bɛɛ lajɛlen tara ni ka Modibo sɛgɛrɛ Bokari ni ka mangoya ni ka fɛsɛfɛsɛ a ma ɲa min kɔ a ka fanga dafirila a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya septembre kalo dɔ tile 22 san 1960 Modibo a ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini ka di Mali ma a ko fo ka taa fɔ ko diɲɛ wulila Malidenw tɛ ɲinɛ o kɔ fasiriba ko Modibo minɛna don min na o de ye novembre kalo tile 19 san 1968 maa min kɛra minɛli sababu ye o de ye lieutenant Musa Tarawele balajigi fasiriba ko a ko Modibo yɛrɛ fɛnɛ fatura mai kalo tile 16 san 1977 ka si to san 60 ani san 1 na Modibo fasiriba ko k'a sara kasobon kɔnɔ a ma tɛmɛ ka bɔ yen Bokari Tarawele jamana masakɛ filanan min kɛra Modibo minɛ sababu ye n'o ye lieutenant Musa Tarawele a don kama ale de ye Mali masakɛ filanan ye Bokari Tarawele ale ye Mali mara san 20 ani san 3 san 1968 san 1991 fasiriba ko Bokari min kɔni ye maa dɔ fɛnɛ y'o ka fanga dafiri n'o ye lieutenant colonel Amadou Toumani Touré ye mars kalo tile 26 san 1991 Bokari Musa ka fanga a ɲɔngirila ye fasiriba ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min ye Musa ye wulikajɔ kɛra nɔfɛ k'a bannen don bɛɛjɛ fanga naliko mɔ an ka jamana in kɔnɔ Mali bɛ kundamaw na min ye bɛɛjɛ fanga ye ko a fiɲɛ tulukala minnu bɛ farafinna kɔnɔ Bokari munna Musa kɛmɛ k'i kangara Mali n'o cɛ o kuma ko n'a ti jɛn n'a ye k'a ka taa ka bɔ yen wuli kɛra Musa nɔfɛ lakɔlidenw foroba baarakɛlaw ka taa bila min kɔni ye finitigilaka dɔw ye Bokari a ma ɲa min kɔ Musa Tarawele ka fanga u y'o fɛnɛ dafiri Musa taalen jamana in gɛlɛ cogo di a bɛ cogo di bi démocratie nana bɛɛ ma tiɲɛ wa Mali bɛ nimisa a ka kɔrɔlen nɔfɛ don o don mɛ min f'u ye maliyɛn kan ka koro di n'i ma maliyɛn koro adamaden yɛrɛ n'i ma koro an t'o fɛ bilen a dɛsɛra ɲɛnama fɛ Bokari an t'o fɛ bilen dɛ ayiwa ni maa min y'o kɛ k'i y'a dɔn maraw bɛ daminɛ an ka du kɔnɔnaw de la ni maa min ye koroni kɛ démocratie kelen ta ala ye ka yen fana tiɲɛ ni maa min ye koroni kɛ ko ti maa fɛ a bɛ fɔ k'i ka jugu ko a ye funufunu wuli nin ko a ka taa ka bɔ yen ayiwa e ye ɲɛma jumɛn ye ko sariya yɛrɛ b'a bolo bi cɛ a ye mun dilan Bokari e ye ɲɛma jumɛn ko sariya yɛrɛ b'a bolo k'a mɛnna a sigiyɔrɔ la n'u ma funufunu wuli kɔ o bɛ kara wulilen bɛ taa Bokari fasiriba ko a ko Musa Tarawele ale fɛnɛ ka fanga dafirila a ko Musa min kɔni ye a kirila k'a don kasobon kɔnɔ Bokari ni ka yɛrɛ k'a fɔ k'a ye jolibɔn kɛ o kuma Musa yɛrɛ ko jɔnni de ye yamaruya di ni ka maaw fa a fɔra ko Musa ye maaw fa o tigi ma se ka dɔn
fasiriba ko min ye bɛjɛ fanga ye Musa minɛkun kɛra min ye o nana faso Mali kɔnɔna la maa min kɛra o jamana kuntigi ye o de ye Amadu Tumani Ture ye Amadu Tumani Ture ale ye waatini kɛ camancɛ fanga la Bubakari Tarawele ni ka kalafili kura labɛn k'a di maa ma n'o ye Dugukolo Konare denkɛ ye Alifa Umaru Konare fasiriba ko a ko n'i ye Mali jamana kuntigiw lajɛ maa min y'a daminɛ k'a fori ka sɔrɔ kalamakara la o de ye Alifa kelen o y'a sɔrɔ an dogo kura don ko in na an t'a ɲɛdɔn koyi o y'a sɔrɔ ɲɛw ma yɛlɛ fɔlɔ nka ɲɛ yɛlɛla min na o de ye wari dun ye fonctionnaire 21 olu de kɛra milliardaire ye Allahu akubaru ko filɛ dɛ fasiriba ko Bubakari Tarawele min ye Alifa Umaru Konare Dugukolo Konare denkɛ ale kɔni y'a ka san 10 kɛ ka wuli hali ni funufunu wulila kɔ nka Bubakari a ye politique maaw nɛgɛn ni k'a ka san 10 kuncɛ ale talen kɔ kalafili mun labɛnna Amadu Tumani Ture seginna ka na tuguni Bubakari min ye san 2002 2012 san 10 bɛ taa kuncɛ yɔrɔ mun na funufunu wulila o fana kɔ a ko maa min ye funufunu wuli o kɔ o de ye capitaine Amadu Aya Sanogo Bubakari min kɔni kalafili kun tora kalo 3 ye Amadu Aya Sanogo a ye Amadu Tumani Ture a cuama a y'o ka fanga dafiri wa anw ka jamana gɛlɛya yɛrɛ tara yɔrɔ min na o ye Amadu Aya ka nin ka coup d'état di fasiriba ko Bubakari min ye ATT ka fanga bɛ dafiri don min na Mali kun talen bɛ an gɔnɔ ma bamancɛ wale o waralen bɛ jamana in kɔnɔ min kɔni ye jamana ɲɛmaakɔrɔ jugungalo sugu bɛɛ lajɛlen taara ka da la ko jadisi do ani bamanciw bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ma ta ka bɔ yen Mali ti ja n'a ma ta ka bɔ yen Mali t'a yɛrɛ sɔrɔ o kuma o kelekulen ka bɔ yen don min na Mali bɛ cogo di bi an bɛɛ b'a kɔnɔ yan o fasiriba ko Bubakari jamanakuntigi 4 na min ye professeur Jɔnkunda Tarawele Bubakari ale kɔni sigira camancɛ fanga kunna min ye Amadu Tumani Ture talen kɔ ka bɔ yen Bubakari Tarawele ko min ma deli ka kɛ dɛ o de taara kɛ Jɔnkuna tile la masakɛ k'a to a ka masakɛ bulon kɔnɔ k'a to a ka bureau kɔnɔ faso baara la ka taa bɛɛ gosi k'a la fo ka basi kɛnɛ sɔrɔ Bubakari maa minnu y'a gosi Bubakari a b'u kɔnɔ tuma min na k'a sara n'u y'u kɔ don a la min kɔni a don ye malidenw tɛ ɲinɛ min kɔ min ye Seku Umaru Jara ye a don in kama ale de kɔni y'a ta daliba dali ni ka taa n'a ye Faransi furakɛli la min ye Seku Umaru ye maa bɛ se k'a fɔ sa k'ale de ye Jɔnkuna ni kisi a waati la Bubakari Tarawele min kɔni ye Jɔnkuna ye a taara Faransi Bubakari b'a ye k'a fɔ mai kalo dɔ tile 21 san 2012 a seginna juillet kalo tile 27 san 2012 kelen Bubakari min ye ka na ka baara tɔ kɛ ɛlɛ ni k'ale yafara maa o maa y'ale gosi o tuma k'ale yafara hali ni ko kun b'a kɔnɔ ayiwa o ko in fana tɛ se ka da kɛnɛ ma koyi bawo ni nin ko fana kun tɛ ale kun tɛ n'o jɔyɔrɔ fana sɔrɔ fasiriba ko Bubakari Ibrahima Bubakari Keyita min ye Bubakari Keyita denkɛ do IBK ale kɛra masakɛ ye malidenw bolo kɔrɔta ye min ma deli ka kɛ gundo sɔnni kɔnɔ kɛmɛ sara la maa 70 ni kɔ o de ye kala 2 ye hali maakɔrɔ minnu ɲɛ tɛ ko la bɛɛ kalata bɛɛ ko IBK manden masa kan kelentigi Mali mago b'i la n'i tɛ Mali ti ja Mali ti jɔ ayiwa fasiriba ko IBK nana kuma min na Bubakari Tarawele maaw ye tigɛrɛ fɔ daliba dali min ye IBK ye mandat fɔlɔ bɛ taa kuncɛ a y'a yɛrɛ ɲini mandat filanan o daminɛna kabini o daminɛna sa politique maaw wulila ni ka funufunu ka nɔfɛ Sokɛli Kokɛla Mayiga Maître Muntaka Tall a n'a tɔw diɲɛ ma don o don bɔli wari o bɔli ma ku IBK la IBK fɛnɛ utukalo dɔ tile 18 min ye sɔrɔsiw ye a ye wala sama o bolo k'a sama ka yɛlɛ kati dɔrɔn ka taa démission papier sɛbɛn k'a d'a ma fa bɛ ɲɛji bɔ a y'a kalan o don fo ka hinɛ don fo ka hinɛ don fa b'a kunkolo firifiri ne IBK fanga minɛ nin tɔgɔ in na n ka fanga ma kuncɛ fanga dun ka di ye a miiri janyara cɛkɔrɔba miiri janyara Bubakari Tarawele fasiriba ko Ibrahima Bubakari Keyita talen kɔ min kɔni ye camancɛ fanga ye nana sigi maa min kɛra o ɲɛmaa ye ka taa sɔrɔ a ka gɔnforonin na dɛ k'a wele ka na k'a kɛ masakɛ ye Surasikɔrɔ Mbandaw jamanakuntigi 7nan Bubakari Tarawele fasiriba ko ka Mbandaw fana to a ka baara la kalo 8 tɛmɛnen kɔ u y'o fana salo ka taa n'o ye Kati k'o ka baara bila k'a dɛsɛra e ko jamanakuntigi ninnu ni dɔ nana sigi nin kɔ dɔ de bɛ na min ka ko ka bɛ giriya kosɛbɛ u b'a fɔ ko ka Kati in yɛrɛ de bɔ yen n'o tɛ a ma nɔgɔ dɛ fasiriba ko i b'a la k'i ka sɛ manse waati min na palais kɔnɔ i ja tigɛlen bɛ to la ka Kati lajɛ ɲɛ saloli ma nɔgɔ fasiriba ko Mbandaw ale salolen ka taa Kati k'a ɲin'a fɛ k'a ka baara bila wajibi a ye baara bila ani Mukutari Wani maa min sigira fanga la jamana sariya suma ye maa min sigi fanga la o de ye colonel Ashimu Goyita m'a fɔ n k'i tɔgɔ dɔn la n dɔgɔnin don n'an bɛ so kɔnɔ i dɔgɔnin don n'an bɛ jamana baara la président de la république jamanakuntigi don président de la république o don wa n dɔgɔnin don kana siga dɔgɔninya ko kuma n'i ma to ka dabila i bɛ wele Kati dɛ ayiwa n'i bɛ wele Kati ne tɛ taa yɔrɔ si
Ni sarila dɛ Fasiriba ko colonel Ashimu Goita ale de bɛ Mali ɲɛmaya la bi Wari Traoré Fasiriba ko an bɛɛ lajɛlen an ka jɛ an ka dugawu kɛ yaasa an ka bɔ ni samasamani na sisan senkɔrɔ macɛlen min ye jamana kuntigi 8 civil 4 surasi 4 o de Mali mara Mali bɛ surasi 4 bolo Mali an bɛ dugawu kɛ Mali bɛ lumbu lama mun na Ala k'a ɲɛ Asimi Goita bolo amina ya rabbi an ye min bɔ le Guido kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjabate le Guido mawambu fo u ka wuli ka jɔ n'u y'u ka fasiri k'u fɔ u la u ko ten ko miɛtɔ jigi tɛ tigɛ fo ni tɛgɛ ko ji bɔnna waati min ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le Cikan maa min ka wuli ka jɔ ye nin ye o ye Lasina Ɲangali ye Ɲangali a kumana fɛn min kan o de ye colonel Asimi Goita ye jamanakuntigi n'a bɛ bɔ ka masaya bulon kɔnɔna na n'o ye Kuluba palais ye ka taa fan wɛrɛ fɛ walima n'a bɛ fɛ ka taa dugutaga la i b'a ye k'a fɔ an ka siraw tun bɛ tigɛ bɛɛ lajɛlen b'o kalama wa min ye cortège lahawla ye o bɛ wuli a nɔfɛ polosiw b'o la gendarmew b'o la min ye garde présidentielle olu maaw fana bɛ o la nka min ye Ɲangali ye a ko an bɛ se ka fɛn min kɔni ye k'o dɔn kosɛbɛ k'o jira maa na maa wɛrɛ ka kɛ an seere ye o de ye colonel Asimi Goita kabi don min na a y'i kali jamanadenw ɲɛkɔrɔ Centre international de conférence de Bamako la n'a sugantila anw ka Cour suprême ɲɛmaya bulon fɛ k'a fɔ ko a kɛra jamanakuntigi ye n'o ye cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ye i b'a ye k'a fɔ k'a ye camanba de bɔ nin taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen na bawo fɔlɔ ni jamana ɲɛmaa n'a tun bɛ taa taama na walima n'a bɛ fɛ ka bɔ ka taa fan wɛrɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ sira de bɛ tigɛ maaninfinw na faaba in kɔnɔna na yan wa min ye k'a minɛ miniti 30 fo ka taa se 40 ma mɔgɔw jɔn bɛ tile kɔrɔ hali ni san bɛ na fana aw bɛ jɔ san kɔrɔ fo ka taa masakɛ jamanakuntigi fo ka taa tɛmɛ nka min ye colonel Asimi Goita ye a nali a ye dɔ bɔ cortège jamana a ye dɔ bɔ garde présidentielle ye hali ni caman ma b'o la a ye caman ba bɔ taabolo dɔw la o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen mobiliba lahawta kule minnu n'olu tun bɛ tɛmɛ minnu bɛ bila ɲani minnu bɛ bila a kɔ i b'a ye k'a fɔ sisan bibi in na n'a bɛ taa bɛɛ i b'a ye k'a fɔ katikati 4 awɔ ale t'a kɛ mun awɔ mutard t'a la a bɛ foyi maa si tɛ mankan bɔ maa ɲɛ tugun o tuma mutard bila wa maa bɛ se k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ min fana fɔ maaw ye a kalikan don k'a bɛ ka kuma in bɔ a sira fɛ bawo depuis don min na a y'i kali maaw ye jamanadenw ɲɛkɔrɔ a ko min ye nafolo min n'o bɛ ta ka di a ma n'a jɔnforola ye o ye n'a b'o dun cogo min ka d'a ye a tɛ ɲininka compte rendu tɛ kɛ a la n'o ye caisse de souveraineté ye o nafolo ko k'a tila sigiyɔrɔma 3 ye o 2 k'o ta k'o don ci wɛrɛw da fɛ minnu bɛ yen n'a nafa bɛ se ka se jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma a y'o baara kɛ wa min y'a ka cortège fana ka dɔ bɔ jama fana na o baara fana bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɔ o la o kɛn bɛ ɲɛdimi ye kɔnɔdimi tɛ min ye colonel Asimi Goita ye min ye Ɲangali ye a kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye fɛn min ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'o ɲɛɲini sisan ni bɛɛ lajɛlen hamilen bɛ o la o de ye k'a minɛ Asimi ka kalili don na ka na bugɔ sisan la n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ye danaya ta ka da Sogɛli Kokala Mayiga kan min ye anw ka zumba kule ninnu ye olu bɛ na minɛ waati jumɛn na ɲininkali kɛn bɛ anw ka jamana nafolo suyɛni bɛ k'a jugujuguya maa minnu fɛ olu bɛ se ka ta ngɔnɔ ma cogo min ko an ka nafolo fɔnɔ u kɔni ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ a fɛ wa ko min ye hakilina kumaba caman bɛ ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ cɛmancɛ fanga a tɛ se ka jamana kungo bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ mais hakilina kumaba minnu bɛ yen n'olu kan ka ɲɛnabɔ teliyala yanni transition kalo 8 wali kalo 9 bɛ kuncɛ ko yalima ko bɛɛ lajɛlen bɛna se ka kɛ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le Cikan kɔnɔna na Lasina Ɲangali a ka fasiri don Bakari Traoré ne bɛ n bolo don ko kura info matin sɔgɔmada la kunnafoni n'o ye Bertin Dako Bertin a kɛmɛ ka kalimu ta Bakari an ka taa masakɛ bulon la n'o ye présidence ye Fasiriba ko min ye secrétaire général kura Bakari maa wɛrɛ tɛ o de ye Mamadu Ulale a ko jɔnni yɛrɛ de ye Ulale ye Fasiriba ko a ko Mamadu Ulale jamanakuntigi n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye colonel Asimi Goita ale de y'a tɛntɛnnen k'a lajɛ maa min n'a ka kan an bɛ don min na ko be Mali sɛbɛnfura minnu dalen bɛ maa min bɛ ni a hakili bɛ a kungo b'a kan da la Bakari Traoré ni a bɛ se ka jamana baara ni jamana kanu b'a dusukun na o tuma a ka sɛgɛsɛgɛli taara bɛn maa min kan o de ye Mamadu Ulale Fasiriba ko a ko a bolo binna cɛ min kan a bolo bin yɔrɔ ɲana Bertin Dako ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye nin décret in ye a y'a tigɛ nɔ bila ka bɛn ni juin kalo tile 13 ye joona ko min kɔni cɛkɔrɔba ye a kana ka baara kɛ a ko cɛkɔrɔba yɛrɛ si bɛ san 70 ani san 1 na a ye dɔ kɛ hali bi Ala ka si jan d'a ma Fasiriba ko Bakari Traoré maa min don a ko k'a ka kuma man ca professeur principal d'enseignement secondaire Bakari min ye classe exceptionnelle Fasiriba ko
Bakari n'i y'a lajɛ a ye ŋanaya caman kɛ a ko maîtrise b'a bolo min kɔni ye langue moderne na Bakari a y'o sɔrɔ INSP la a ko n'i y'a lajɛ tuguni min kɔni ye kalan ye Bakari a y'o boloda min kɔni k'a daminɛ an ka jamana ka taa bila jamana kɔfɛ o tuma jɔyɔrɔba a ye minnu boloda san 1997 san 2000 la chargé de mission min ye communication baara ye i b'a ye k'a fɔ o kɛra yɔrɔ min na ministère de mines Fasiriba ko a ko 2002-2004 chargé de mission min kɔni ye administration baaraw bɛɛ lajɛlen kalifala la yɔrɔ min na o de ye min kɔni ye ministère du travail de la fonction publique Fasiriba ko san 2004 san 2007 i b'a ye k'a fɔ chargé de mission min kɔni ye administration baaraw o kalifala la yɔrɔ min na bari o de ye ministère de la fonction publique de l'État Fasiriba ko hali bi merci kalo tile 12 san 2012 ka taa bila 2014 la Fasiriba ko a kɛra conseil technique ye min kɔni ye i b'a ye k'a fɔ premier ministre ale kɛrɛfɛ maa don maa min hakili jɔlen bɛ kosɛbɛ ani premier ministre 6 olu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Modibo Sidibe Madame Cissé Mariam Kaidama Sidibe Tatam Lee Cheikh Modibo Jara Jango Sisoko Musa Mara Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Mamadu Ulale Bakari Tarawele ale kɔni taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la san 2015 Bakari k'a daminɛ don kana bila bi la a ma sigi ten k'a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la koyi jɛrɛjɛkulu kɛmɛ ka wele bila ma ni k'a k'u ka consultant ye ni k'a k'u ka conseiller Bakari a bɛ maa min bilasira a bɛ maa minnu bɔ dibi la ni k'u bila yeelen kan a bɛ maa minnu ka baara tilew ye Bakari ko kuncili t'o ban jamana in kɔnɔ Fasiriba ko Mamadu Ulale Kuluba secrétaire général kura Fasiriba ko n'i y'a lajɛ a ye baara kɛ Seni kɔnɔ Bakari min ye biennale artistique et culturelle Bakari san 1984 a ye baaraw k'a kɔnɔ min ye a commission d'organisation Fasiriba ko a ko hali bi n'i y'a lajɛ Ulale Bakari min kɔni ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ jamana ɲɛmaw ale ni foroba baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye syndicat n'o ye UNTM CSTM ale ni SIDETM Bakari a y'o wulikajɔ kɛ waati tɛmɛn'o la a ko min kɔni nafolo jidili ka bilasirali kɛ o ko la i b'a ye k'a fɔ a ye wulikajɔ kɛ min ye ministère caman ye Fasiriba ko a ko colonel Ashimi Goïta a bolo bɛna ni cɛba min ye n'o ye secrétaire général kura ye masakɛbolo la Kuluba Bakari o kuma k'a bɛ se k'a baara boloda a kɛcogo lakika la Bakari o kuma ko maa ka bila fɛn na i bɛ se ka fɛn min kɛ Mamadu Wulale Kuluba secrétaire général kura o kuma an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye Ala k'a ɲa a bolo kunnafoni filanin an ye min bɔ info matin kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate info matin mɔgɔw ka fara Bertin da ko kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko joni jalaki tɛ maa ni dugumɛnɛ cɛ sigiyɔrɔ furanka ko ɲuman bɔ ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko plume libre nin ye Zie Kulubali nin ye a ka wulikajɔ ye a ko min ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye n'a ma ye k'a fɔ k'a sugantila ka kɛ anw ka cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ye n'o ye premier ministre ya jɔyɔrɔ dil'a ma ko yalima ko baara min n'o a bɛ fɛ k'o boloda furancɛ min t'an bɛ ka kalifa a la n'o ye kalo 8 fo ka taa se kalo 9 ma ko yalima k'a bɛna se ka kɛ o kɔnɔna na wa Fasirikɛba n'o ye Zie Kulubali ye ale kɔni bɔ bɛ ka ɲininkali kɛ bawo a y'a jira k'a fɔ min ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye kabi donni min na tɛgɛnkɔni sinna a la ka yamaruya di a ma ka sɛbɛnfuraw tɛgɛnɔ bila k'a fɔ k'a kɛra cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ye mais a ka wulikajɔ yɛrɛ kun fɔlɔ n'o y'a ka premier conseil de cabinet ye a y'o sina k'o boloda ka bɛn kari dɔ ma juin kalo in tile 13 san 2021 o bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ primature la wa a jirala a kelen kɔ ka wele bila ministre ma ministre mun n'a ka danaya dalo kan n'a y'u sugandi a k'u ma ko min ye jamana bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔn b'u la sa dɛ min ye baara min n'o tala ka kalifa a la ko ale tɛ bila kɔnɔtɛ Ndole ye wa min ye baara min n'a tala ka di a ma ko n'i y'a ye danaya dala ale ka danaya da ministre tɔw kan k'i b'a ye k'a fɔ ko a ye jɔyɔrɔ dɔ de jira jamana marabaaw la o bawo min ye wulikajɔ ye o wulikajɔ sabatila fɛ kabi waati jan min kɔni bɛna kɛ sabu ye jamana bɛ dingɛ min kɔnɔna na a ka hakili n'a ka fɛɛrɛw la bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ sabu ye ka se ka jamana ka bɔ o dingɛ jugu la wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sogɛli ye a ko jamana in i n'a fɔ n da tula la cogo min na jamana denw jigi dan bɛ u kan cogo min na n'o y'a n'a ka gouvernement ye ko wa k'u kana kɛ maa ye maa min bɛna kɛ jigiwarokɛbaa ye ko wa ko min ye ministre ye a b'u bɛɛ lajɛlen wele ka taa baara ma maa kana taa i ka ministre so la ka taa kɛ dagasunɔgɔ ye i ta la kun min kama i k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ maa min ka baara ye min ye bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri ni cɛsirijala ye
kele ga flana yini ga faraka ko bawo doni mi nanu bu ko doni jamajoro fanga yin fanga blu nyama yala akake ga soro ukun korota ledo wa mi jamana do ye haglina ni hami min be ula akake ga soro belajile o bana wa ko mi ye agani haglina nunu vana ye abena sinsin ko dama doka no de ye yelema o kata ni kan yeshi onga jamana etabulo dama doma min be lakana ko fo ako mi ye shogali ako ko onga jamana ka sera wati sa on yera ka mugu ni kiseta ti awo shugali ko bambanji be fa on fa ve anga mugu de shuruka wa mi ye kumadmani ye o ka dabla ko wa ko ma woro be sega na on de ma hungola ko ga ka on yere ka nga njo angolola mi ye onga famai ka nga jigida uka wa ulu de be sega mbobolola wa mba do fana che kuma mi ye shugali ko gala mai gai mba do fana barai hakilno ni afere ka nga soro abulu wa ya jira fana ka fo mi ye onga kana ko no duna bala wa amese fami varama o de ye yelema munu no ka nga taganyeshi anga jamana sharia sumba doma no be constitution du 25 février 92 ko fo o kagilna o tambe abulu foka ta se mi ye jekulu kerengere le do ka sigisinga ni abe wele ko organe unique de gestion des scrutins mi mena ke sabuye ka ngwa kalata ko nyo belejele ni ka onyena bo akoko jekulu kerengere nga sigi o be sigi ni belejele fana ka yamariya yi maga fonse mala wali manse dala kalata kele ko jabi bole memuruti me bolomne o tenake ko bawo ko mi ye ni organe unique de gestion yi na sigila singa abeke ni belejele ka bengani ka yamariya yi wa belejele semedo ala o fana temele ko ka boy ibaye ka fo ajrala fana ka fo mi ye benga sama mi na tegano blala san 2015 anga fa ba konna na baro kunfolo nun tara do Algeria jamana ka ko o benga sama no accord d'Alger ko kono ko fando be ko yele makanga kutaku segere ni abe wele nazara kana ko relecture intelligente de l'accord d'Alger mi ye ka feretige yele maka sega do accord d'Alger benga sama konna na kata soro amake fanfla ka futna konna wa mi ye shogeli aya jira ka fo jamana yi ko jamana be dia ko yi jamana be gele mi ngoro ka be banfana ko wa ko mamunu be dibidibila ka fo ku na dinge bade tike ka jamana do mbele jile yuro ka bla akonna na ko o ma o tege jaye me ko wa ko fero bala ka tike ko ala teme mi ye jamana yi abe do bala wa jamana yi abe to ko soro wa mi ye wuliga joyo be sabati jamana de klina bele jile fe wa mi ye dakuru ye kele kuma mi na bo no fe de bele jile ga jenga antege di nyama jamana yi abe gele mi ngonna na fera ni fura mi nga soro ala o bele jile ka soro anga se ka bo gele akono ni wuye sebe mi na ya sama ka bo plum libru kono je kulubali aka fasiridu je ka pip ka fere faun la kodo nege kanye tan flasera bamako ka fo jiginew ka bonya masegi be awye boje bate namu nego bala to ko beti bokar tarawre salon kele ni nyina kele ni yo farajongo ka kele te ba ne ben tiga dongo kura la preuve fajriba no ye MA2 ako angata Centre National pour le Développement des Vaccins au Mali bokar tarawre minye dega baye anga lama wadi ko tiye bangira fajriba ko ako ngalo mana santange tugo bokar ni tiye wulila wulada fe aba tiga taka daka ako minye procès Sambaso bori okumako a tien diramo parce que bako bori ni ya laje ni ngunu ani ni nyaga abe kabini wati jam ma do de koni be ulutika kurani ka bo barala bori tarawre o yubolo du ko nenga woronto ma ka bara mana chen bori e jongo ala be digi mala ngana a kundona e bori abe fo mala sabu minyi warko mana do jenatika kokola bori tarawre o ye abampewi parce que bako minyi e Centre National pour le Développement des Vaccins au Mali ako ni ye jaraja kulubele baye minyi anga Kenya au ministre koro professeur Sambaso wartrawre ale koni ye tikano blado ke mekalo do cletan bogari min koni ye ma keme ani ma tani shekin bogari ninkulu tika ko ka bo barala ma keme wolon fla chela fasriba ko ma keme ni ma tani shekin min tika ko ka bo barala akuma chara fuka damateme bogari utika ko ka bo barala kunjumena akoni kuma fora anyebe don parce que bako ako ninjera jakulu ni ya laje min koni kenya tiglamugo ulu de be a jolim bawo min ye recherche anka jamanen kono ako min koni banajugu mun be no ye covid-19 o nali ma toto mali jera jakulu shila parce que bako bari min koni andeme bawo ye sabu ni ya me ko centre national bari iba fo ka deme ba
Nasarala wari minnu bɛ bɔ Nasarala jamana kɔfɛ wari olu de bɛ kimeru ɲɔgɔn kan ni ka centre ɲɛnamaya maa minnu ye baara kɛbaw ye nafolo bɛ kɛ kulu de sara ni olu ye dɔ b'u ka wari dita la o kuma centre bɛ se ka balo cogo di a bɛ gɛlɛya Fasiriba ko Bakari nin kunnafoni a bɔra yɔrɔ min na o de ye min kɔni ye Bakari u ka ɲɛmayaso min bɛ l'Amérique jamana na Bakari Traoré n'o ye Université de Martiland wari i b'a ye k'a fɔ États-Unis olu de kɔni ye tɛgɛnɔbila kɛ ni ka bila ka na faso Mali kɔnɔ o kuma o bɛnna janvier kalo tile 9 min kɔni ye 2021 ye k'a yira k'a fɔ o kuma min kɔni ye professeur Sambaso ye baarakɛla minnu b'a ka bolo kan n'o ye maa 700 ye k'a ka maa 118 bɔ a la maa min b'a la ka wari bɔ n'o k'i ka min kɛ i b'o de kɛ i b'o kɛ dɛ o baga la Sambaso ma an ka taa Fasiriba ko Bakari Traoré o kuma min kɔni ye olu ka dɛmɛ olu bɛ wari min bila ka na kɔrɔlen o kuma ko wari t'olu bolo bilen k'a sababu kɛ Covid ko ye Covid ye olu yugujugu ni k'olu fɛgɛnya o kuma n'olu dun fɛngɛna o kuma jamana minnu jigi dalen b'olu kan o kuma f'u ka ntori tigɛ tiɲɛ f'u ye siga t'a la Fasiriba ko maa wɛrɛ minnu fana bɛ n'olu kan ka wari bila ka na olu fana ye tiɲɛ fɔ ko wari t'olu bolo bilen o kuma maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ maa 700 a ye dɔ bɔ jamana Bakari an ka dɔ bɔ jamana walima centre yɛrɛ ka ci ka dakolonci po o kuma ko professeur Sambaso ka ɲɛnata Fasiriba ko dɔ bɔlen jamana k'a kɛ maa 500 ye a n'a ko bɛɛ lajɛlen ka dabila ka bɔ Mali kɔnɔ dɔ de bɛ bɔ jamana dɔ de bɛ bɔ jamana n'o ta ka dabila an t'o fɛ dɛ an t'o dabila fɛ Fasiriba ko Bakari Traoré maa minnu ye jalaki ta ni ka professeur Sambaso sɛgɛrɛ Bakari ko jalaki fu don sabu nin baara in bɛɛ lajɛlen k'a kɛra sariya kɔnɔna la inspection du travail u da donna ko la maaw bɛ licence k'u tɛgɛ ko ka bɔ baara la cogo min na k'a bɛɛ lajɛlen kɛra sariya kɔnɔ ISO ka yamaruya kɔnɔ foyi tɛ ko sɔsɔli kɛra la Bakari maa minnu tɛgɛ kora ka bɔ baara la Bakari ko tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ u ma gɛn ko ye kalo 3 de kɔni laɲini kɛr'u ye i n'a fɔ inspection du travail ye min fɔ Bakari min ye o préavis ye k'a ɲini u fɛ o kuma k'u ka baara bila u ka baara bila a sababu ye mun ye wari de tɛ k'a d'u ma u sara la a tɛ n'aw bɛna ka continuer ka baara kɛ n'aw ma sara u tila k'o fana kɛ mankan ye o fana kuma ka ca o fana tɛ bɛn dɛ a kɛra muruni dakuma ye Bakari Traoré Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na mankan min tun bɛ professeur Sambaso kɔ mankan banna pewu o kuma k'a b'a da o kuma ka sunɔgɔ Bakari Traoré gasi t'a la sabu min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u y'a ko k'a jɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu tɛgɛ kora ka bɔ baara la Bakari ko ɛlɛ ni juguya m'u tɛgɛ ko koyi Bakari fɛn min t'i bolo i tɛ se k'o di maa ma wari tɛ bolo kɔnɔ k'aw sara yanni centre bɛ datugu a ka kɛ fɛn dɔ ye sa walasa jamana ka se ka ɲɛnamaya o kuma Bakari k'u ka licenciement a kun filɛ nin ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la preuve kɔnɔ MDA ale ka sɛbɛnni don MDA ka fara la preuve fasili jɛkulu kan wajibi an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le soir de Bamako wula n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye maa min ka wulikajɔ ye o de ye Umaru Ongoyiba ye Umaru Ongoyiba k'an ka taa Dinanguru min ye Bamanjilakaw ye o kɔni u y'u ka baara jugu u y'a bolo da min ye civililaka maa 6 ye olu kɔni nin tola u ka wulikajɔ la maa 5 olu banana wa 2 bɛ u la minnu b'a la ka ɲini hali sini wa ka tila ka taa tasuma de don fɛn dɔw fana na n'o bɛ sumanw ni ka o kofɔ o n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye nin waati laban ninnu na kananko jamana cɛmancɛ bolo hakaja jamana seleke 4 kɔnɔ nka yɔrɔ minnu ka jugu k'a minɛ jamana cɛmancɛ bolo la ka taa kɔrɔnfɛla la i b'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ ninnu kananko a kɛn bɛ bisi basa ye hali n'a sɔrɔla an ka finitigilakaw u bɛ wuli ka jɔ la jamanadenw n'u bolominɛ bɛ se ka lakana cogo min na ko nka ko n'i y'a lajɛ tuma ni tuma i b'a ye k'a fɔ nin Bamanjilaka ninnu a kɛn bɛ u tɛ bɔ ka jɔ kɛnɛ ka tugu koyi u bɛ fɛɛrɛw de tigɛ ka bali ka taa janda fa dɔw fɛ walima k'u mɔlɔnti ka taa dugu dɔ kɔni ka t'o daminɛ walima ka taa o sira kɔni tigɛ maa tɛ don maa tɛ bɔ wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in ta ka lajɛ min ye ka bɛn kari ma nin juin kalo tile 20 san 2021 denmisɛnninka minnu n'olu bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen i n'a fɔ n da tul'a la cogo min na n'o ye Dinanguru ye olu kɔni de y'a ye sa nin Bamanjilaka ninnu ka dagakisɛ bilen kɔni kɛlen ka u daminɛ i b'a ye k'a fɔ maa tɛ don maa tɛ bɔ kɔngɔ b'a la ka digi maaw la cɛw ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ denmisɛnw yɛrɛ de ta ka gɛlɛ wa min ye nin denmisɛnninka maa kologɛlɛn ninnu ye u ja milieu don u farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kulu ye ka taa min ye Dinanguru ye ka bɔ o kɔnɔna na ka taa Yeranduru o taara o doigt de jɔ wa ka kɛ sabu ye fana o doigt jɔtɔla ko bɛ o kɛtɔla k'u b'u kɔsegi i b'a ye k'a fɔ u taar'o sumanw caman de sa ka kɛ katakataninw ni wotorow kɔnɔna na o bɛ segin ka na ni o ye Dinanguru kɔnɔna na bawo
ni bamanjilaka nunu kɛmɛ k'u daminɛ k'u ka yɔrɔ in daminɛ a bɛ waati jan bɔ kabi min y'a ta k'a lajɛ min ye kabi bamanjilaka nunu nana mɛ kalo sale tɛmɛlen kabi o kalo tile 2 fo kana bugɔ bila o kɛmɛ ka nin togoda in ne ka a kɔni koli k'a bila ko o sagonu dugɔ o kɔni o de b'a la ka waleya a ko kɔnɔna na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ nin denmisɛnninlaka nunu jagɛlɛ nunu kɔni natɔla ka bɔ nin yɔrɔ kɔfɛlen n'o ye yiran 5 ye o sugu o kɛlen k'o jɔ a jɔ o ye sumanw de san o bɛna o kɛ somazama ye min ye fakɔrɔninw ni bakɔrɔninw ye ka taa se denmisɛnninlaka tɔw ma olu bɛ se ka da dumuni sɔrɔ cogo min na waasa kɔngɔ min bɛ u dala dɔ ka se ka bɔ a la i b'a ye k'a fɔ nin bamanjilaka nunu de filɛ ka sin ka i fosi ka bɔ tu la ka sin ka jɔ nunu ɲɛti min bɛ katakataninw kɔnɔ min bɛ wotoro wɛrɛw kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni de jɔ ka taa don a la wa i b'a ye k'a fɔ min ye sivililaka maa 6 ye o ye mugu de ci u la o maa 6 ka sin k'o ɲɛgɛnɛ karabati min ye maa 5 ye olu banana o maa 5 banalenw fana na maa b'u la minnu banali cogo o juguyala kosɛbɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana hali sini maa 2 bɛ yen olu b'a la ka ɲini u yɔrɔ ma dɔn fɔlɔ wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye fasiri kɛbaa ye a ko u ka maa min kɔni n'o o bɛ ye n'o bɛ kunnafoni kɔni di u ma o kɔni ye a jira k'a fɔ nin baara kɛlen kɔ min ye anw ka finitigilakaw ye n'o ye forces armées maliennes ye u kɔni maa dɔ polo gotola nin maa banalen ninnu na ka yen kan ni ka o sɛgɛrɛ min ye faama mɔgɔw ka k'a ye n'o y'u ka dagayɔrɔ ye ka yen sɛgɛrɛ kunnafoni tɛ o tulo ma o ma ni ko wɛrɛ lajɛ koyi o wulila ni ka se ka na yɔrɔ in ka na lajɛ u nana lajɛ nka sani u bɛ se yen i b'a ye k'a fɔ u nana sɔrɔ nin bamanjilaka ninnu kɔni kɛlen k'u ka waleyajugu kɛ u y'u kɔ don ni ka tunu bawo kungobolo dɔ bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen in na u dogow bɛ yen kɔnɔna de la min ye finitigilakaw ye o kɔni bɛ wuli ka jɔ la bolo bɛ se ka da ninnu kan cogo min na wa hakilinajigale sa ha ka ja ka sangani ninnu ka nin wuli ka jɔ cɛjugu ye a n'u ka jagoya ko kɛ ka ɲɛsin nin dugu kɔfɛlen ninnu ma i b'a ye k'a fɔ hali CSCOM min n'o bɛ dinankuru dɛ i b'a ye hali o furako o kɛn bɛ gɛlɛya ye denmisɛnninw ni bana y'u minɛ sumaya de y'u minɛ walima bana wɛrɛ y'u sɔrɔ o kɔni o bɛ sa o bana fɛ ka sabu kɛ furantanya ye nin kɛnɛyaso in kɔnɔna na min ye wulikajɔ ye o kɔni bɛ senna wa min ye association min kɔni n'o o président n'o bɛ Bamakɔ yan n'o fana ka cɛsigi bɛ yen fa nin yɔrɔ kɔfɛlen in kɔnɔna na o kɔni ye a sɛbɛntiya fasiri kɛbaa ye k'a fɔ min ye halisa nin wulikajɔ ninnu o b'a la ka kɛ nin bamanjilaka ninnu fɛ ko wa ko min ye finitigilakaw ye k'u fana b'a la k'u sɔn waasa min ye nin bamanjɛ wale a bɛ se ka bolo kan cogo min na nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ espoir de Bamakɔ kɔnɔna na min ye Umaru Ongoyiba ale ka fasiri bari ne bɛ n tigɛ don ko kura la preuve fasiriba n'o ye MA2 Bokari Tarawele hali bi kan ka to sira tɔ guwan bari ɲuguɲugu ni ɲagaɲaga min bɛ Mali ka lasigidenso la l'Amérique jamana la Bokari Tarawele ko ŋunuŋunu banna a banna a bɛ maa min nɔfɛ o de ye Jogolon Kulubali ye Jogolon Kulubali Bokari Tarawele kabini ale kɔni gɛnna Bokari Tarawele k'a sababu kɛ a yɛrɛ jogo ye fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen taara ni ka Mali ka lasigiden sɛgɛrɛ n'o ye Mamadu Nimaka Bokari Tarawele ko tiɲɛ mana mɛn cogo cogo a bɛ bange fasiriba ko a ko min kɔni ye Jogolon yɛrɛ mun na a gɛnna a ko n'i y'a lajɛ Mali ka lasigiden so kɔnɔ Jogolon ale kɔni ye jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min n'o ye issue réceptionniste a ko jɔyɔrɔ belebeleba don Bokari Tarawele min kɔni ye Washington a ko Jogolon ale b'o baara la Bokari Tarawele n'i y'a lajɛ ani ɲɛma tɛ kan kelen fɔ min ye a mana bila min na o tɛ kɛ ka ɲa Bokari Tarawele n'i y'a lajɛ walew bɛ ani minnu man kan Bokari Tarawele o kuma ko Jogolon ka kɛwale kɛra olu dama dama ye fasiriba ko e b'a dɔn Jogolon in n bɛ maa min dɔn n'o don a tun bɛ F3 la ne ye san 5 kɛ F3 la a taara ka l'Amérique taga la kan to yen siga na ka bɔ yen o don wa o tɛ o Jogolon kelen don o Jogolon in de don mais nin ye promotion ye radio baarakɛla ka taa yɛrɛ sɔrɔ ni jɔyɔrɔba la o kuma maa min fana don a kunkolo ka gɛlɛn koyi a bɛ komi an jɔ a kɛ n tɛ maa to a fɔ Bokari ni kungalikɛla in tɛ bi e yɛrɛ tɛ bi ko kɛcogo la mun de bɛ sɔrɔ bi min mana wuli k'i jɔ bɛ mankan dɔɔni kɛ jɔnni bɛ don da Bakari Togola ɲuman na jɔnni bɛ don da Bakari m'a f'i ye mankankɛla ninnu Bubey ayi kana dimi kan'u lamɛn ko ye jɔnni dun da dɔrɔn mankan bɛ ba sisan Mali b'o de bunakun kan Bokari Tarawele fasiriba ko Jogolon Kulubali Bakari ale ni a ka ambassadeur u ma se ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ ala ni Jogolon yɛrɛ ka kɛwale jugu Bokari Tarawele a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye ambassadeur kɔni y'a ka sariya ta Bakari ni ka Jogolon tigɛ ko ka bɔ baara la janvier kalo tile 21 san 2021
fo bi e jogolon ka jɔyɔrɔ o kun langololen bɛɛ parce que ba ko jogolen kɔni gɔnnen a ko siga kɔni tɛ min na jogolen fan bɛɛ lajɛlen kɛ sɔ ni makɔrɔni ye mankan bɛ ka ci Mamadu Nimaka a nakun tɛ malidenw ye a bɛ ka yɛrɛsago baara kɛ o kuma Mali ɲɛmaaw k'a la u k'a ta ka bɔ yen Bakari kuma fɔra k'olu y'u sigi k'u tulo kɛrɛbɔ kuma fɔra k'a ni tiɲɛ tɛ kelen ye u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ an ka démoralité kɛ ɲininkali kɛra maliden fɛn fɛn yana bɛ se n k'a bɛ sɛgɛsɛgɛ yan fɔlɔ de a ma taa yɛrɛ kun fɛ koyi a ma taa kun fɛ a ka sabali Fasiriba ko Bakari min ye jogolen a ma se ka se ambassadeur la abada o kuma ma ɲa min kɔ min ye a jɔyɔrɔ ye a tɛna se ka to langoloniya la o kuma jɔyɔrɔ in malidenw bɛ se ka kɛ i n'a fɔ maa o maa bɛ diɲɛ fan o fan bɛ se ka kɛ Fasiriba ko maa minnu bɛ lamɛrike jamana kɔnɔna la u ye sira d'olu ma i kɛra maliden ye i kɛra lamɛrikɛn ye Bakari Tarawele ko maa min bɛ fɛ ka nin jɔyɔrɔ in fa n'o ye huissier réceptionniste ye o kuma i ka sɛbɛn bila ka na Bakari siga kɔni tɛ min na lamɛrikɛ dɔ min kɔni musolaka ye ale ka sɛbɛn lajɛra k'a ye k'a fɔ Bakari a bɛ se k'a ka baara kɛ u ko a taara o y'o baalen voilà n'i ka sɛbɛn yera i bɛ se k'a kɛ munna tɛ taa Bakari sɛbɛnfura minnu lajɛra o kuma sariya yira k'a fɔ min kɔni ambassadeur n'o ye Mamadu Nimaka a ye maaw kɛrɛnkɛrɛnnen ka maa minnu bila ka dossier fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ Bakari Tarawele a ɲɛmada dossier kan a tɛgɛ ma maga la a ma gɛrɛ maa la a ma influence kɛ k'a fɔ a ye karisa ta a ye karisa bila ɲaw labila aw ka baara la n'aw bɛnna ni maa min ye a y'o ta maa min bɛ se ka baara kɛ faso Maliba baara kan ka kɛ ten de a y'o ta a baara maa min bɛ se ka kɛ a y'o tigi ta pression t'aw da la n tɛ maa di n tɛ maa yira parce que b'a ko jɛlenya bɛ tɛmɛ o kan wa Bakari min kɔni ye jogolon ye Bakari ko hali bi a b'a sɔn ko ye a ka tasuma de bi na ji la min bɛ fɔ a ye a ka sabali o kuma n'i bilala ka taa lasigidenso baara kɔnɔ sariya ye min fɔ i k'a kɛ o kɛcogo la n'i ma k'o kɛcogo la i taara cogo min na Bakari Tarawele bɛ sigi ten kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la preuve kɔnɔ M2A ale ka sɛbɛnni don Ba Jabate ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko la pioche o don la pioche n'i y'a ta k'a lajɛ fasiri kɛba n'o ye Umaru Ndiaye ye ale kuma bɛ fɛn min kan o de ye ko seliba k'o b'a la ka na ko min ye anw ka sennaaniw ye n'o ye an ka sagajigiko ye ko saga k'a kɛn bɛ gɛlɛya belebele ye a sɔngɔ k'a kɔni dulon bɛ ngalakolo la bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye san o san bɛɛ lajɛlen silamɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ nin sira ni k'a taama alisilamɛ diinɛ ka se ka hakilina minnu fɔ bɛ a kɔnɔ k'i sen da Ala ma hinɛna kɛra Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ma a ye fɛn minnu fɔ k'a bɛɛ lajɛlen ni k'a waleya n'i ma sɔrɔ jagoya tɛ dɛ anw de bɛ k'a kɛ jagoya ye ayiwa minnu ma saga sɔrɔ lakika fantanya kira kisi nɛɛma ba ye a ye saga fila fa kelen o y'a n'a ka denbaya ye filanan o y'ale manton ye fo ka taa diɲɛ wuli a manton n'i ma saga sɔrɔ fantanya ban tɛ dɛ kira y'i ka saga faga Usayi Jabate i bɛ yɛlɛ sagajigi falen kan a bɛ salatu tigɛ Imamu Jabate de don n ye kalanden ye tɛmɛ n'a ye Ba Jabate ko min ye saga sɔngɔko ye k'o kɔni wulilen bɛ ka dulon sanni dugu cɛ ko bawo an ni seliba yɛrɛ tɔ cɛ k'a tɛ tɛmɛ kalo kelen ni tile damadɔ kan wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min kɔni kɛn bɛ gɛlɛya belebele ye alisilamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ maa minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye dutigiw ye cɛkɔrɔba fara maa misɛ kan minnu kɔni bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsin bɛ nin bagan ninnu sali ma ka seli ni ka se ka latɛmɛ n'a ye k'a ko kɔni kɛn bɛ gɛlɛya ye ko bawo min ye saga dɔrɔn tɛ min ye dadumunifɛn wɛrɛw ye gɛlɛya kɔni b'a la ka yakubaya olu yɔrɔ dɔnni a dugujɛ min ye Umaru Ndiaye ye ale min ye fasiri kɛbaa ye a y'a jira k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmɔgɔw n'u ma wuli ka jɔ kɛ wa ko min ye opération tabaski min n'o bɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ san o san seliba ɲɛkɔrɔla la k'o tɛ se k'o ko ɲini k'a ko teliya wa k'a sigi sen kan yanni a ko a ka taa ka bolo da bawo n'i y'a ta k'a lajɛ nin saga ko sɔngɔko gɛlɛyali a kɛn bɛ fɛn ye fɛn min n'a kɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen ni ka bɛɛ lajɛlen kamana kan ko wa ko an ka marabolo damadɔ bɛ yen minnu kɔni bɛ yen n'olu de bɛ kɛ sabu ye ni k'anw ka faaba ni k'a kɔnɔ sɔsɔ saga la n'o bɛ camancɛ mara ni ka olu kɔfɔ ka taa se an ka kɔrɔnfɛla ma ko nka min ye bamanjilakaw ka wulikajɔ ye ka taa se taabolo wɛrɛ minnu bɛ fo ka na fara coronavirus ko kan an bɛ sinsin fɛn min kan o de ye bamanjilakaw ka wulikajɔ min n'o ta la ka ɲɛsin bagantigiw ma jamana camancɛla la ka taa kɔrɔnfɛla la o kɔni kɛn bɛ sabu ye k'anw bɛɛ lajɛlen de kamana gan bawo a kɛra sabu ye bagan a tɛ ka sɔrɔ tugun min n'o bɛ bolo la i b'a ye k'a fɔ tɛgɛ tɛ se ka da o kan sɔngɔ gɛlɛya ko sabu la k'a minɛ Bamakɔ ka taa se Tɔnbukutu Sikaso Kulukoro fo ka taa se Segu ma hakaja min ye yɔrɔ wɛrɛw ye ani jamana minnu bɛ yen n'an bɛ dancɛ la ko nka ko fɛn dɔ fana ka fɔ dɛ min ye anw ka nin sagatigi ninnu dɔw fana ye walima commerçants olu de bɛ camion sɔsɔ a la yan ni ka taa n'a ye jamana wɛrɛ o kɛlɛ sabu ye ni k'anw kungo ni k'o gɛlɛya hali sogo o sɔngɔ o ka gɛlɛ anw fɛ yan ka taa sɔrɔ saga bagan ninnu bɛ bɔ anw minnu fɛ yan ka taa anw sigi ɲɔgɔn jamanaw na i b'a sɔrɔ a kilo a da t'o bɔ
min ye wulikajɔ ye min ye fasiri kɛbaa ye a ko fɛɛrɛ ka tigɛ joona jamana ɲɛmɔgɔw u ka wulikajɔ kɛ joona waasa min ye saga sɔngɔ ko a bɛ se ka jigin cogo min na wa min ye a ɲininkali a y'a ta ni ka ɲɛsin Garba Cissé ma Garba Cissé ale ye Sibila ale ye o duguden dɔ ye o kɔni y'a jira k'a fɔ u ye waati tɛmɛlenw na Hakaja Salon ale tun bɛ saga minnu san 6000 i b'a ye k'a fɔ o sagaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra 10200 ye wa o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye Gumbu ye o fana ye dugu min kɔni ni Garba y'a jira k'a fɔ ko a bɛ munumunu salo kɛ yen yɔrɔ ninnu fana kɔnɔna na wa fo ka taa se Jadu Traoré ma Jadu Traoré ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ Gumbu fana ma wa min ye Kulukoro mara ye a b'o de fɛ wa o fana y'a jira k'a fɔ nin ye san 15 ye min ye saga ye a sɔngɔ kɔni a dulon bɛ sanni dugu cɛ ko wa ko saga minnu n'olu tun b'o san 6000 ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla 900 ye bi ko wa ko i bɛ fɛn min san ka tila k'a feere ko n'a fɔra k'e b'a san sɔngɔ dɔ la ka tila k'a don bolimafɛnw kɔnɔ n'o de bɛ ka transporter nanzarakan na ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ walima ka taa n'a ye sugu dɔ la ko i y'a dɔn min ye poste minnu bɛ yen ni wari kan ka sara ye ko yalima ko faamaw tɛ se k'o poste wari ko ni k'o ben ka bɔ sagatigiw da la wa cogo di bɛɛ n'i ka baara tɛ yan ayiwa wa ko wari min bɛ taa sara mairie fana na k'ale kɔni hakilina na wari min bɛ sara poste la ani min bɛ sara mairie la k'o ka bin k'o bɛ kɛ sabu ye ni ka saga ni k'a dajigin o y'a hakilina ye wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ halisa min ye wulikajɔw kɔni bɛ senna Adama Boli ale kɔni y'a jira k'a fɔ gouverneur o bɛ opération Tabaski min kɛ ko gouverneur k'a bɛ se ka nin hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen ni ka a sigi sen kan ka se ka fɛɛrɛw tigɛ min bɛ se k'a to gatigi bɛɛ lajɛlen ka se ka saga sɔrɔ k'i ka seliba ni k'o kɛ ni o ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ min ye ayiwa la pièce kɔnɔ maa min ka wulikajɔ don o de ye Umaru Ndiaye kuma ka ɲi an bɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn a bɛna bila minɛn min kɔnɔ o de ye min ye an ka ɲamanto minnu bɛ an da la n'a kɛmɛ balaŋɛɲɛ ye bɔgɔdi ni ka furan ka jɛ ni ka Bamako kɛ Bamako ville pɔrɔ Bamako ville kokɛti ye bɔgɔdi an ka kɛ ɲamanko ka kɛ sogokan ye bɔgɔdi ko a tɔ tora waati kunkurunin ye parce que b'a ko Bamako mairie a tun bɛ nin laɲini na kabini waati jan n'o ye Adama Sangare ye bɔgɔdi ko ma mɛn cogo k'u ka kusa a ma kɛ ye a ko sababu ɲuman hakilina dɔ nana bɔgɔdi min kɔni ye jarajakulu dɔ i b'a ye k'a fɔ ni o ɲɛmaya wari esiga kɔni tɛ min na o bɛ Amadu Jaji Sangare bolo wari ale kɔni wulila k'i jɔ min kɔni ye a ka ŋaniya ɲumanya ye jan kɔni baara in bɛ se ka boloda ɲama ka jeni wari ni ka kuran bɔ a la wari a tɔ minnu bɛ to ni k'o kɛ mago ɲɛfɛn wɛrɛ ye o kuma ko de bɛna kɛ Mali kɔnɔ k'a la tɛna mɛn bɛn kɛra yɔrɔ min kan o ye Sanakɔrɔba ye n'o bɛ Bamako ale ni Kɛɲɛka cɛ wari min kɔni ye maa 600 bɔɲɔgɔnko olu de bɛna baara sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna la o kuma kuran ni ka produit diɲɛ ma dongo don min ye 40 mégawatts ye wari ɲama ka jeni diɲɛ ma dongo don o kuma ko de bɛna se ka sɔrɔ wari min ye kuran ye bɛɛ b'a dɔn a bɛ lahela min na Mali kɔnɔna la ni ka kuranko ka dɔɔni bɔ a gɛlɛya la o kuma ɲama ka cɛ ka bɔ an senkɔrɔ ka jeni ka kuran bɔ a la ka kɛ nafasɔrɔ sira ye ka denmisɛnninw bɔ baarakɛbaliya la k'o tɔ tora waati kunkurunin ko ye o kuma nafolo min kan ka don a la miliyari 100 ani miliyari 30 o kuma Bamako maire ba n'o ye Adama Sangare ye a ko nafolo in ka ca nka o kuma ne an y'an bolo di ɲɔgɔn ma wari siga kɔni tɛ min na nafolo in ko kuma k'a bɛ sɔrɔ o kuma an bɛ don min na ko bi wulikajɔ ni baara olu bɛ segin ka ban janko ni usine a bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka ko in kɛ sanayɛlɛfɛn ye amina yarabi filanin ye an ye min bɔ cikan kɔnɔ Adama Dawu ale ka sɛbɛnni Adama Dawu ka fara cikan mɔgɔw kan an b'u fo bɔli wate ni ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ni o k'a ma ko Nouvelle Horizon ko mɛnna an ka ko la ni n tola la bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ ko don bɛɛ ye zon ta ye nka don kelen o ye fɛntigi ta ye n'an taara an bɛ taa sɛbɛnni kɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kununko nɛ ka bɛn juin kalo 21 ma san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 11 waatiw la i b'a ye k'a fɔ nin zonba kule maa 2 u nana don matela feere butigi dɔ kɔnɔ k'u yɛrɛ kɛ sannikɛla ye o sanni senfɛ i b'a ye k'a fɔ matela butigi yɛrɛ ani jamanakuntigi kɔrɔ o dagayɔrɔ n'o y'a siyɔrɔ ye a n'o man jan koyi n'o ye Laji Ibrahim Boubacar Keita ye wa n'i y'a lajɛ ninnu dolen k'u yɛrɛ kɛ sannikɛla ye i b'a ye k'a fɔ kelen donna bere 2 bɛ ɲɔgɔn na wa min ye feerekɛla ye n'o ye matela butigi tigi ye ale de nana sɔmi maa min donna kɔnɔna na taabolo ni ŋaniya minnu tun bɛ a la a ye kulekan bɔ min ye sigida maaw ye olu kɔni nana kamaru a la o kɔni u tun bɛ fɛ ka ningɛrɛ yɛrɛ de karaba wa min ye sɔɔni i b'a ye k'a fɔ wele bilala i b'a dɔn nin ko ninnu tɛ dogo la min ye 9e arrondissement maaw ye
wele blala uluma min ye commissaire n'a ka cɛdenw ye olu kɔni nana kɛnɛ kan kana kuma manifun fɛ waasa o bɛ se ka maa ninnu fale ko bɔ a ma cogo min na a kɔni sela k'u nɛgɛ ka maa ninnu sɔrɔ ni ka taa n'u ye 9e arrondissement na maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima halisa manifun u tɛ sira ɲuman minɛ wa maa bɛ se ka to nin na ka kɛ maa ye wa diɲɛ don o don i ni de bɛ i tigɛ kɔnɔ ka yaala bawo zon kɔni b'a dɔn fan dɔw kɔni bɛ yen ni finitigilakaw ma dɛmɛ don u ma i kɔni i minɛna maaw fɛ i bɛ birile kana siga nin ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna na Alifa Gallo a ka fasiri don wari an bɛ sɛbɛnnikɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn kunnafoni tun bɛ an bolokɔrɔ n'a bɔra ɲɛmayaso la wari nin y'o minɛ siyani ne ye n'i ye dumuni kɛ k'i tigɛ nɛmu i bɛ barika da an ka barika dabaw ye maa minnu b'u ka majɔnw bila an ka fiɲɛ tulukala kan maa minnu b'u sigi k'an lamɛn maa minnu b'an galabu diya maa minnu b'an fari foni wari an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn wari e bi ta ye an b'o bila yan yan'an m'an ka don foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni k'o ta ka dankɔrɔba in sɛgɛrɛ n'o ye chef escadron Lasini Tamba Keta dankɔrɔba in ale bɛ kan 1 na gendarmerie fɛn fɛn bɛ Bamakɔ a n'a dafɛ dugu la a bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ dankɔrɔba la Sɛbɛnnikɔrɔla in na maa minnu ye sagazon ye ale ni baganzon ka taa bila misi la ayiwa a ka cɛdenw kɛmɛ ka gɛlɛnkɛ da o tuma Bɔkari sɔɔni jan minnu dan bɛ u ɲɛ nka ni minɛli de kɛra a tɛ ɲɛfɔ n'o tɛ Tama a n'a ka cɛdenw bɛ mun kɛ Bɔkari a ka ca fo ka dama tɛmɛ ka sobolon bɛɛ lajɛlen fa o tuma min ye dankɔrɔba n'o chef escadron Lasini Tamba n'a ka cɛdenw an b'u fo wari o fana ma tɛmɛ ka bɔ ye Samu Marigo ale ye Sanso maire an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn dankɔrɔba in Elage Bɛɲare a den min ye Kayatu Batoma ale ni Madame Samake Aramata Sila an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Bugubasigi la min ye radio Fafeke ye ale directeur du programme Zen Daw an b'a fo u ka association dɛmɛtɔn ɲɛma n'o ye Yaya Blanche Daw ye an b'a fo wari min ye 3 ciseaux d'or le maestro Grand Jawusa Grand Jawusa an b'a fo ka waleɲuman dɔn wari sisan a jɔlen bɛ tabali la ciseaux b'a bolo a bɛ ka fini tigɛ wari o kuma min ye Jawusa ye n'ale ma fini tigɛ a ti kontan abada min ye chef d'atelier n'o ye fulakɛ Bari ye o kuma kunu Bari tun bolo ka suma o kuma bi a bolo ka teli a bolo ka teli bi ayiwa e ka kɔrɔfɔ ninnu ne denkɛ Bari ala ko ɲɛ dɔn ka di i ka taabolo ninnu ye ne bɛ ka ko faamu Bari bolo ka teli Jawusa bolo ka ɲi wari o kuma min ye foli an b'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ cogo di Bɔjɔte min ye boutique électronique la nation ye Morjana Bado an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Tijani Sako Abdulsalam Warme ninnu bɛɛ lajɛlen ye boutique-tigi ye u b'an lamɛn u bɛɛ ni Kalabankɔrɔ tournant na an ko joli Togo an b'a fo a bila ka bureau kɔnɔ maison des aînés na ka taa se min ye Amadou Togola couture mercerie Togola ninnu bɛɛ lajɛlen ye maa kelen ta ye a bɛ wuli ka jɔ la seli ɲɛkɔrɔla in na kɔni a b'a la k'i sɔn min ye Ɲamakɔrɔkurani Saraba Bilenba Yidala a ka atelier n'a ka mercerie u bɛɛ ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo fo ka taa se Amara Samake ma maire signataire do min ye Ɲamakɔrɔ mairie ye min ye Abdulrahman Essa Nogo ye chargé de projet do Ageroute la a bɛ wuli ka jɔ la wa a ka baaraw k'u nafa k'u b'a la ka ye fana an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo ayiwa kunnafoni kelen b'i bolo an ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da o ye tiɲɛ ye kunnafoni min bɛ n bolo ko ka da Bamakɔ ni lamini tulo kan k'a fɔ min ye kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ ye n'o ye entreprise dɔ ye k'a b'a fɛ ka denmisɛnninlakaw kɔni ta wele bila an bɛ denmisɛnninlaka cɛman ni musoman 25 cɛ b'o la muso bɛɛ o la wa min ye tɔgɔ sɛbɛn ye k'o bɛ daminɛ 8h ka kuncɛ 16h wa a bɛ kɛ cité TLM min n'o filɛ nin ye Yirimajɔ don bɛɛ lajɛlen ka minɛ ntɛnɛn fo juma a fo kari wa maa minnu n'olu kɔni kan ka ye nin kɛnɛ kɔnɔna na k'u tɔgɔ sɛbɛn o de ye niveau d'étude min n'a bɛ wele ko BT2 fo ka taa se bagi ma ani université diplôme bɛ maa minnu bolo bɛɛ lajɛlen kɔni yamaruyalen bɛ ka ni i tɔgɔ sɛbɛn wa activité principale min o de formation emploi des jeunes min kɔni bɛna kɛ sabu ye maanifin yɛrɛ ka se ka jɔ i yɛrɛ kolo la ka se k'i ka cɛkɛda ni ka a sigi i yɛrɛ ye kalan bɛna ta ni ka ɲɛsin o de ma wa min ye marketing ni management ye aw bɛ kalan nin taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen na wa dossier minnu n'olu kan ka ladon nin tɔgɔ sɛbɛn in kɔfɛ o de ye CV fo ka taa se aw ka carte d'identité copie ma n'a b'a fɛ ka kunnafoni wɛrɛ ɲini a bɛ nɛgɛjuru b'an 72 72 69 47 walima 66 84 39 21 faamuyali ko ɲuman o d'an bɛ nin laseli kan bɔri nin ye bita bannen ye Mamtu Kamara ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la ni Ala ni kira sɔnna ma surafana tɔw ma don ni kunnafoni kelen bɛ santelema sini araba nɛgɛ kaɲɛ 11 sanga 30 an bɛ gɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ tuguni fɛn min ma sɔrɔ sini kunnafoni la an b'o da bɛɛ lajɛlen tulo ka ladiriya la Bɔkari Tarawele Bɔ Jabate wa salam.